wuli ni wali ɲuman an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma bi ye juma ye mɛ kalo tile 19 san 2023 ni an ka dɔkibaru waati seli bi dɔkibaru kɔnɔna la jamana ɲɛmaa so kolonɛli Asimi Goyita ne ye baarakɛɲɔgɔn minnu ni olu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baɲumankɛ yɛrɛ kɔni kama jamana ɲɛmaa so ale yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ Sara Jema min bɛ tali kɛ jibondon wɔɔrɔ ka se ka taa u ɲɛbila baaraw an bɛ tali kɛ a kolo ka don la a bɛna an da di o yɛrɛ kɔni ka fɔlɔ kan min bɛ tali kɛ nanzaraw olu ka kalankɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ nɔ ni olu bɛna kalanbolo di Mali finitiginnakaw ma ni a bɛ fɔ o ma les instructeurs olu yɛrɛ kɔni fɛ y'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen bila ɲɔgɔn kan minnu ni olu yɛrɛ kɔni filɛ wa an ka yɔrɔ min yɛrɛ kɔni n'o y'an ka finitiginnakaw olu ka kalankɛyɔrɔ ye olu ko k'u bɛ taa ka fɔlɔ kan halisa an bɛ to an ka jamana ko kibaruya kɔni na Mali fo ka taa se Gawo yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma bi an bɛ waati min na Gawukaw olu kɔni ye u jɔ dɛmɛkɛla yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni jamana ɲɛmaaw olu ka baaraw ani taabolo min yɛrɛ kɔni bɛ yen ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɛbɛn an bɛna an da don a ka bolo kɔnɔna la ka fɔlɔ kan an bɛ taa jamana ko kan farafinna farajɛla kibaruya min na y'olu sɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔna la cogoya min na baɲumankɛ tɔn minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen walima baɲumankɛ jɛkulu baarakɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ jamana ɲɛmaa a so yɛrɛ kɔni kɔnɔna la jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛrɛfɛ a baarakɛɲɔgɔn olu kɔni ye u yɛrɛ kɔni sɔrɔ jɛma ka bɛn ni alamisadon ye mɛ kalo tile 18 san 2023 a bɛ tali kɛ dayɛlɛnni na min bɛ tali kɛ foraji n'a bɛ fɔ a ma todunkan na jibonton o wɔɔrɔ u kɔni taara ka se ka o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ o dayɛlɛnni a kɛra nisɔndiya ni bonya ni karama a bɛɛ lajɛlen de kɔni ye nka u ma da o dɔrɔn de kɔni fɛnɛ ma u ye a laɲini min bɛ tali kɛ balo a nasuguya bɛɛ lajɛlen na o min n'o bɛ t'i jɔ fɔ tɔni 15 ɲɔgɔn sira nin bɛɛ de taara ka di jɛma ale ni a mara a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma halisa an bɛ to an ka Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ nanzaraw olu ka kalankaramɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ yan nɔ finitigilakaw olu ka hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni a dalasurun u bɛ wele EITM ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu ka tagali a ɲɛnajɛw ani a baara olu bɛɛ lajɛlen kɔni ninnu donna ka bɛn ni alamisadon ye mɛ kalo tile 18 san 2023 baara ninnu a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanso min bɛ an yɛrɛ fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Bubakari Sarasi n'o ye Kulukoro ye a maa ɲɛmaa yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan kolonɛli Isa Kaluga i b'a ye k'a fɔ baara in a kɔni a kɛra maa caman ɲɛna min ye commandant école militaire inter armée de Kulukoro ni a dalasurun ye EMIA ye ayiwa ani a ɲɛmaa kelen kelen fo ka taa se Kulukoro yɛrɛ kɔni a ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ayiwa o ni maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ jɛkulu in n'o ye EITM ye ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa o fɛnɛ kɔni yira kɛnɛ in kan maa min ye commandant ye n'o ye Bubakari Sarasi ale yɛrɛ kɔni kalanyɔrɔ in ni maa min yɛrɛ kɔni ye o ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye n'o ye colonel Kaluga kɔni y'a yira k'a fɔ san 10 nanzaraw olu yɛrɛ kɔni ka kalankɛ karamɔgɔw min bɛ tali kɛ finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka sira yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ anw ka jamana kɔni kɔnɔna la u kɛra sababu ye finitigilaka fo ka taa se 5000 yɛrɛ kɔni ma maliyɛnw ayiwa a nasuguya bɛɛ lajɛlen ka se ka kalan yɛrɛ kɔni k'o di olu ma a ye nin baara ninnu ka se ka u fo a kɛra sababu ye malidenw u ye fɛn caman yɛrɛ kɔni faamuya hali kɛlɛkɛminɛnw u ye kɔni ɲɛdɔnni yɛrɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ olu yɛrɛ kɔni caman na colonel Kaluga a ye a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa Mali finitigilakaw u ye tɔnɔ bɔ tɔnɔ min n'o kɛra nanzara ninnu olu ka karamɔgɔw olu minnu nana ka na kalan yɛrɛ kɔni di anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma nka a y'a yira k'a fɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko u ka tagali min yɛrɛ kɔni ɲinini yɛrɛ kɔni filɛ nin ye a ye k'a fɔ ko tagali yɛrɛ kɔni ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye u yɛrɛ ka laɲini ani an ka jamana ɲɛmaaw ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɛnkan ni laɲini yɛrɛ kɔni o bɛ tali kɛ tagali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ u yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ yan waati min na u nana de yaasa ka se ka anw ka finitigilakaw ko olu yɛrɛ kɔni labɛn min b'a to banbaaci kɛlɛ anw bɛ se ka san sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni kɛ cogoya min na jamana a lakana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka sabati jamanadenw ani u bolofɛnw olu bɛɛ bɛ se ka bila lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na i b'a ye k'a fɔ nin tagali a y'a yira k'a fɔ a bɛ bila hukumu min yɛrɛ kɔnɔna la o de ye yaasa min ye ka ɲɛda kura halisa ka se ka o di anw ka lakana o yɛrɛ kɔni ma wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali min n'an bɛ o laɲini n'a bɛ fɔ o ma ko Mali kura i b'a ye k'a fɔ bi nin waati kelen in na
wa n'u ma kofɔlenw olu yɛrɛ kɔni ka tagali la fo ka taa se min ye colonel Kaluga a ko halisa jamana yɛrɛ kɔni ka lakana ani a ka basigi o yɛrɛ kɔni ɲinini yɛrɛ kɔni kama i b'a ye k'a fɔ foyi den kelen o kɔni o ma bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma nka o ka bɔ yen min ye commandant ye n'ale EITM ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la général Santiago Jean Fernandez Diaz Rebiso ale kɔni ye a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa ko mali finitigilakaw olu dalen b'a la olu ye kalanbolo min d'u ma kalanbolo jɛlen don kɔnɔna jɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ don a bɛ kɛ sababu ye k'u kolo yɛrɛ kɔni don a bɛ kɛ sababu ye u bɛ faamuya caman ka se ka o yɛrɛ kɔni sɔrɔ fɛn caman na min b'a to ayiwa lakana min n'o o bilalen b'u ɲɛ bi u ka se ka u ko wɛrɛ kɔni da o la min b'a to jamanadenw fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na lakana o yɛrɛ kɔni o bɛ se ka sabati cogoya min na anw ka jamana yɛrɛ kɔni u kɔnɔna la nin kɛra kumaw ye kuma minnu n'o olu yɛrɛ kɔni taara nin kɛnɛ kelen yɛrɛ kɔni kan min n'a kɛra nanzaraw olu yɛrɛ kɔni ka kalankɛ karamɔgɔ ninnu olu ka maa min tun bɛ olu tɔgɔ la fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la u tun bɛ soba min yɛrɛ kɔni kɔnɔ n'o ye kalankɛyɔrɔ kɔni fɛnɛ ye emiya o fɛnɛ maa ɲɛma ale fɛnɛ tun bɛ a kumara mali yɛrɛ kɔni o tɔgɔ la halisa an bɛ to mali kɔnɔna la an bɛ taa gawo ka denw olu yɛrɛ kɔni bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi juma yɛrɛ kɔni ye wa bɔlen yɛrɛ a bɛ tali kɛ mun la ka bɛn ni a kɛtɔ b'a la kunu fo ka n'a bila bi yɛrɛ kɔni na a bɛ tali kɛ jumɛn na kurantigɛ banbali min yɛrɛ kɔni ni a bɛ ka ye gawo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni kamana guwa ka kuran fɛnɛ kɔni bɔ a la ji i b'a ye a ɲuman yɛrɛ kɔni o fɛnɛ tɛ ka sɔrɔ nka o fɛnɛ nana ka na i yɛrɛ kɔni yen don min ye tigɛli yɛrɛ kɔni fɛnɛ la u bɛ jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni wele yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali olu bɛ se ka tigɛ cogoya min na min b'a to ayiwa kurantigɛ ani jiko min gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ olu la cogoya min na min b'a to jamanadenw olu mɔgɔw o yɛrɛ kɔni u bɛ se ka dilan cogoya min na nka u y'u dalakan yɛrɛ kɔni fɛnɛ di jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma u ka dabali ni fɛɛrɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to olu ka laɲini ninnu o bɛ se ka sabati cogoya min na ko ɲana n'o tɛ marabolo ɲɛma n'o ye gawo guvɛrinɛri ye u ye min ye u dalakan yɛrɛ kɔni di a ma n'o ma kɛ ayiwa kalafili minnu tila filɛ nin ye n'o o ye jamana sariya sunba kura in ayiwa awɔ ni a y'i kan ka fɔ mun kan ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛna a bɛɛ lajɛlen k'a ɲagami o de ye ka taa hali vote n'o o ye nɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la burukina faso burukina ka denw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra bari ka d'a kan basigi ale ni lakana o kɔni o donnen bɛ gɛlɛya la bi nin waati in na butigitigiw magasɛntigiw ekɔlisow ale ni cakɛlaw olu yɛrɛ kɔni dɔ wɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka datugu ayiwa nin don kofɔlen na butigi kelen kɔni o ma yɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ yen ko nuna kɔni bɔra k'u ka dusumagasi ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o yira u ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni na min b'a to lakana bɛ se ka sabati u ka jamana kɔnɔ cogoya min na nka yanni o cɛ i b'a ye burukina finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanaden nana masumalo maa wɔɔrɔ olu de kɔni ni binna kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu bɛ nu na ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye kunnafoni yɛrɛ kɔni ye a sɔrɔ tuguni wa min b'a a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa minnu ye jateminɛw ye wa n'o kɛra burukina finitigilakaw de kɔni fɛ sira min ye n'o ye nuna ale ni dendugu ni o bɛ tali kɛ fo dɔgɔkun fila yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la o si ma se ka kɛ sababu ye min b'a to nin wale ninnu olu bɛ se ka bali cogoya min na a tigiw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka dɔn cogoya min na an bɛ taa lamɛriki jamana kan Donald Trump jalaki min kun talen don ka bin a kan u ko jalaki yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ a kan bari u ye jalaki bin a kan ko Donald Trump yɛrɛ kɔni sɔrɔla bingali wale yɛrɛ kɔni na ani wa min ye marifakisɛ ni marifabali olu yɛrɛ kɔni kibaruyaw bɛɛ lajɛlen nka avocat min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko avocat spécial du ministre de la justice n'o ye Joe Durham ale kɔni ka ɲinini senfɛ a ye jaabi laban min yɛrɛ kɔni bɔ a ye jalaki ta k'a bin wa u ka baarakɛyɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko FBI bari ka d'a kan a ko olu yɛrɛ kɔni ka nin ɲinini a ma bila minɛ foyi kɔnɔ n'o ye kalankɛbaliya ayiwa a ma bila minɛ foyi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa n'o o ye u ka baara min yɛrɛ kɔni kɛra n'a dɛsɛra ayiwa ni a ma sira yɛrɛ kɔni sɔrɔ ayiwa ko a bɛ bila o yɛrɛ kɔni minɛ nin kɔnɔna la bari ka d'a kan min bɛ tali kɛ avocat a y'a yira k'a fɔ FBI ayiwa a ka baara kɛlen jaabi min yɛrɛ kɔni bɔra a kɔnɔ ayiwa jaabi ninnu kɔni olu yɛrɛ kɔni tɛ jaabi jɔlen ye k'u ye min ye jaabi dɔw de bila jaabi minnu ni olu bɛ se ka kɛ sababu ye danaya o min kun dalen bɛ olu ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ o yɛrɛ kɔni kan n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Donald Trump ye yaasa maaw yɛrɛ kɔni
olu bɛ se ka tigɛ Donald Trump la cogoya min na nka halisa o b'a yira k'a fɔ ko Durham ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale ka nin ɲininiw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ Donald Trump ale kɔni sen tɛ foyi la nka maa minnu ye baara fɔlɔ ninnu kɛ minnu ye jalaki ta ka bin Donald Trump kan a b'i tɛgɛ jɔ maa si yɛrɛ kɔni dengeli la ne fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tugunɲɔgɔn na b'o kɛla ni anw ye k'o jidi k'o caya k'an ka jaw cari diɲɛ b'a ka kunnafoni sɔrɔ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ